t'a la saraka t'a la anw ni Algérie de bɛ ɲɔgɔn na an bɔr'o kalama ɲinan de Mali kɛlɛ cɛ tɛ muso tɛ Mali kɛlɛ mana taa ɲini yɔrɔ la a bɛɛ nkalon Mali kɛlɛ tous les problèmes du Mali ça fait fɛn fɛn bɛ Mali kan diɲɛnatigɛ la depuis 1990 à nos jours c'est l'Algérie fɛn fɛn bɛ ka fɔ nin a bɛɛ nkalon et aujourd'hui imam di o bɛ min n bɛ kuma fɔ a ɲɛ kan a bɛ Algérie aujourd'hui mun na Algérie bɛɛ gɛn Algérie ma imam gɛn mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka o la Algérie mouvement armé bɛɛ gɛn mais Algérie ma imam gɛn kelen filanan ye mun ye imam ni fɛn min Alpha Umaru Konare imam n'o jɛra imam ni Amadu Tumani Ture imam n'o jɛra imam ni fɛn min ye Amadu Aya Sanogo maa fɔlɔ min yɛlɛla Kuluba Kati ka taa o kumana Amadu Aya Sanogo o rencontré ni maaba fɔlɔ min yɛlɛla imam b'a la donc i bɛna mun ye jɔn ye i bɛ ka dɛmɛ k'a sigi imam jɔn ye i bɛ ka gɛn ka taa imam donc ni mɔgɔ fɛn fɛn nana imam kɛra sababu ye de près ou de loin k'a bɛɛ installé a bɛɛ ka tagali fɛnɛ 100 o 100 la 60 ju bɔra imam na nɔgɔ t'a la parce que ni adamadenw k'i ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la i bɛ kuma yɔrɔ dɔ caressé mais n'a sɔrɔ la i bɛ kuma dɔ lakile bon o imam kelen o bɛ min o bɛ Algérie président joli kelen fila saba naani fo président 5 a n'a bɛɛ jɛra a ye dɔw sigi a ye dɔw wuli bi o sigilen bɛ dugu min na o dugu kelen de fɛnɛ ye anw tɔɲɔbaga ye n'o ye Algérie fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi an selen Teza Watène na an y'a dɔn k'a fɔ Teza Watène minɛli ye dakuruya kelen k'a minɛ ça veut dire que ala marifa ci t'a la mais i b'i kɔ don i jugu jamana de la i jugu jamana jugu fila tɛ Mali la parce que Algérie ye Mali dilan ka Mali territoire ka économique support dɔ de Algérie bɛ balo Mali la de Mali kɛlɛ banni tɛ Algérie arrangé donc an y'a ye k'a fɔ le seul pouvoir le seul président min donna Kidali militairement ça c'est son excellence général d'armée Assimi la transition bɛɛ ka taa lajɛ on a toujours négocié la paix à Kidali an y'a dɔn ni zen de ye Kidali minɛnen kɔfɛ on a découvert beaucoup de choses il y avait une boulangerie 35 ans boulangerie bɛ boulangerie bɛɛ service de renseignement à Kidali boulangerie bɛɛ maa min bɛ buru ta min bɛ buru di min bɛ buru fɛn bɛɛ kɛ a bɛɛ renseignement et dans la région de Kidali an bɛ Kidali minɛ wagati min na Algérie avait environ 11 000 et quelques agents de renseignement sugula feerekɛlaw b'a la bololabarikɛlaw b'a la i y'a faamuya b'a la chauffeur b'a la misigɛnɛw b'a la bigangɛnɛw b'a la nin bɛɛ an ye nin bɛɛ dɔn donc on a compris que bi ni i ka mɔgɔ sigilen bɛ wali jamana kan olu de bɛ u servir a la o kɔlɔlɔ bɛ jigin jɔn kan e kan mais ni mɔgɔ b'i bolo kɔrɔ n'a b'i ka dugu kɔnɔ i bɛ se k'a contrôler Mali service de renseignement bɛ yɔrɔ min na ko bi n'i bɛ Mali kɔnɔ i tɛ se ka fɛn a ka gɛlɛn ka se ka ko façon kɛ mais n'i bɛ kɔfɛ dun o tɛ baasi ye dɛ mɔgɔ min ni président caman jɛra fɛnɛ bɛɛ tɛ gɛrɛ président na dɛ a ye moment donné i bɛ kɛlɛ ni i sago lajɛ jumɛn ka so i ka kɛlɛ ani i bɛ min kɔ ani i k'o sɔrɔ jumɛn ka so e de ye n'i y'a ye ka taa i mɔgɔba ye e de y'a kɛ mɔgɔba ye Mali de y'a kɛ mɔgɔba ye Mali de ye jɔyɔrɔ d'a ma n'i ye fɛn o fɛn Mali de y'a bɛɛ d'a ma mais bi ni dugu wɛrɛ y'a lasago o kɔrɔ k'a nafa bɛ ka taa dugu wɛrɛ de la o dugu min fɛnɛ bɛ yen o de ye Mali ka degun yɛrɛ fɛnɛ jubaju ye nin mois mun filɛ nin ye an filɛ mois min kɔnɔ nin réunion ba bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ très plus précisément réunion dɔ bɛ ka labɛn AES dugu 3 kama an bɛ kalo min na nin je parle en connaissance de cause wari min tun bɛ mouvement armé bolo ani terroriste bolo o wari in ye sud-africain min échangera nous y'a échangé contre 11 millions d'euros o 11 millions d'euros n'a tun bɛ ONG dɔ la qui est âgé de 45 ans o sud-africain infirmier min filɛ nin wari min dir'o ma avec un ancien député o de taara ta ka t'o di SEMA ma o de kɛlɛ tun bɛ ka kɛ kɔsa in na o kɛlɛ wari banna mais kɛlɛ jumɛn bɛ ka labɛn an filɛ yɔrɔ min na u ye gouvernement en exercice n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye a bɛna rapport ye fɛn caman ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to bɛɛ bɛ ka bɔ ni i bɛna ne ka kuma sansi yɔrɔnin fila maintenant u ye gouvernement en exercice sigi kɔfɛ o gouvernement sigilen kɔfɛ il y a eu un fonds de 100 millions d'euros min n'a bɔra Europe ka taa Ghana o taalen Ghana le premier ministre du gouvernement en exil Sheriff Kone ale ni a ka gouvernement mɔgɔw bilala ɲɔgɔn na wari in tilali ko la wari ko in kɛra mankan ye donc dès lors la Suisse a refusé de financer ka deuxième tranche bila ka na parce que wari dira pour les mouvements armés et les djihadistes wari dira ko arme de san mais pour les exilés
Au lieu qu'on non, on va dire pour des actions politiques. Donc l'objet même du financement, il y a juste un problème qui se pose. Mais les gens, suis mon faux oui, parce qu'ils n'ont pas me voir des choses de ma suite de le voir du sang pour que l'ASC déstabiliser. Mais fin de juillet, oui, ASC quand janvier sort. L'ASC janvier sort, c'est fini. En ce moment, le 25 janvier, l'ASC aura son acte de retrait de la CEDEAO. ASC c'est la fin de ailleurs. Parce que l'ASC bloqué les deux. ASC est dans l'embryon, mouna, parce que ASC m'a tiré des sorties sur la terre. On a tout ASC dans nos communications. On a tout bango ni passeport ni avec monnaie ni fin de là. On est bloqué parce que officiellement on n'est pas sorti de la CEDEAO. On a un CEDEAO qui va permettre qu'à un mois qu'on noya. Parce que moi c'est combien de gens moi tu m'as dit mais mon de là pourquoi CEDEAO va en sanctionner un mois va en sanctionner alors que le mois n'est pas soumise à une autorité politique. Mais moi tu m'as donc coup de nous on a ce papier qu'a fait mon bien à Djelente. C'est ça. Ou qu'on voit Mimbu, ou qu'on voit te dit qu'il faut gouvernement en exil à élargi qu'elle est. Ça va n'être à essayer de beaucoup à l'extérieur. On a été Burkina, le gouvernement d'Amiba Radji. Parce que Damiba est le cerveau de cette mise en place au nom maintenant des Burkinabés en exil. Oh, c'est ça. Pour un Niger en ce moment, c'est 3 gouvernements en exil. Aujourd'hui, la France a posé des actions. Maintenant, on a action du même posé. Ou bien soutenu par les djihadistes, les terroristes. Nous soutenons par les terroristes. Ou bien mouké, plus terroristes ou bien attaquer en ce moment où ça quand on attaque le village ou le village ou Farafa. Maintenant nous ok, politiciens moumba kono ou bien l'état communication. Au delà du gouvernement n'existe ni, moi ba kono ya dobe ka bege radio activiste ni radio barkela oui. Ou nous l'étaniser. Malit kono là, et même moi ba la coupe bo. Gouvernement mi ban, gouvernement la fin samanta, mise samanta. Pourquoi moi ba la coupe bo? Parce que pour que ta gouvernement n'existe ici, quand le financement sera, il faut qu'à Conseil national de transition finisse, à CNT finisse, pour que les deux institutions puissent aller ensemble. À l'extérieur, pour vous, il faut que le gouvernement en exil et l'Assemblée en exil, ou à Flasky, ou bien Djama, ou bien faire des grands communicants, nous sommes à Kuma Kadjamana, nous sommes à Mouti Kadjamana, nous sommes à Ba, ou vous faites OK. Malin jeune flabé, le gouvernement. Le gouvernement est dans le Olombe, le gouvernement est dans le Olombe, c'est publié. Le gouvernement est dans le Olombe, mouvement armé, on me refla, terroriste, on me refla, politicien, on me refla. Mais moi, toi, même, je connais, on le par le Sénégal. Maintenant, le gouvernement élargi à son CNTC, ou le financement, chaque action d'insécurité, ou bota, kafo, niaï, transition de Sera, Maléon Balaketa, ou bien Burkina Balaketa, et ainsi de suite. On le remet si on veut que Burkina Tola, ou que Niger Tola. Donc, il y a dans ce cas, c'est un mouvement à l'intérieur, on devrait passer à l'extérieur. Donc, mon évêque est 600. Il y a ton une hypothèse une famille. Mon évêque est 600. Avant que les leaders se retrouvent à l'extérieur du pays, il faut faire de sorte que les leaders soient ne ka kuma hakina ine mais c'est ka fili bébé kuma kada itaka parce que buna ramadi mo mbi do de ce qui fait mo bi do o de ce qui fait mo mbi jamana dona amena jamana kuma la dabe jamana kola o de ce ka caisse o de ce ka jamana fin jamana taka di ko famo en total 2 pas seulement décembre de va ani keleti il faut coûte que tout va que va fin beka ke jamana kelenga bin jamana ina ou kalka no sera befe. On a 100 millions d'euros mounana, nous donnons de la noix. Ni zin, ils veulent que moi kabo. Ni amedo na kopi, mali kono, ma keme ani ma mouan duru de kangabo. Personnalité là. Ma keme ani ma mouan ani duru. Donc on a de CNT là, d'autres de gouvernement. Il y a 2 jeunes activistes au bas là. Jeunes nous clubés là. Mais au coco trop on a fait nous le trop donnant. Ou c'est ramené. Ou quoi tout le trop de toi nous. Le gouvernement exil. Donc, le gouvernement taille, c'est entre 35 à 45. Il ne faut pas que les secours ou Kana qui se préparent à l'extérieur. Kana, Kado. Ou bien, fait bien. Mounbou, comment d'adou lamine. Ou bien, comment mounbou d'adou lamine. Donc, transition, effort, fait un travail. Action, fait poser travail. Armée, opération, fait notre travail. À chaque fois, terrorisme, action, killing, nous allons remonter à la. Donc, Marfa Chili Kumabe, Basiri Kumabe, même ce qui est avancé. Pour preuve,
Trump sigira kosa ina Trump sigira aye mun fɔ a ko min bolo ja Irisi ko n b'i tɛgɛ minɛ mais n'a ye Poutine di a b'a f'i ɲɛna non jɔn bɛ ka Ukraine armée kama Ukraine ni Irisi mɔgɔ joli faga c'est trop a ye tiɲɛni joli don Irisi kun Irisi ye Ukraine caman baden faga mais Ukraine ka fanga sɔrɔ Américains de moyen d'a ma mais o m'a bali k'a ma dimi to a yɛrɛ la k'a nɔ misi bɛ dimi to a la k'a nɔ kɛnɛ ma et aujourd'hui l'Algérie est derrière tout ça et anw ka mɔgɔ min ni anw ka fanga caman jɛra o tigi sigilen bɛ Algérie fɛn fɛn bɛ ka fɔ a bɛɛ kan c'est l'Algérie qui est l'ossature du problème au Mali donc u bɛ fɛ k'u profiter conflit politique de fɛ élection t'u arranger hali fitini élection t'u arranger hali fitini parce que ni élection kɛra ça va permettre parce que aujourd'hui AES ka élection de bɛna AES de Brexit la AES ka élection AES dugu kelen mana élection kɛ o de bɛ kɛ sababu ye AES dugu mana élection ka tila ka Brexit et c'est fini. Mais vous voyez qu'à fort, il va dire qu'on a le gouvernement m'a tout empêché à casser à la de Jamana Konana. Mais Jamana don yɛrɛ ye reproche bi dɔ kɛ a la n'o ye a tagara Algérie ka fɛn dɔ la ko gouvernement yɛrɛ to o fɛn kalama n'o y'u ka lajɛ dɔ ye yala ma duko kan ka na ka sɔrɔ a ma taa ɲininka fɔlɔ a ka sɔrɔ ka don affaire la wa. Ne ko ne m'a fɔ gouvernement ka taa nɔfɛ tu sais buna hadamaden mɔgɔ si se k'i jɔ ko mandat dɔ filɛ Diko contre la mɔgɔ si se k'i jɔ ko justice ye kuma dɔ fɔ Diko contre la nka kuma kelen bɛ yen hadamaden bɛɛ bɛ sariya dɔn min ka ɲi min man ɲi bɛɛ b'o dɔn ne ma dala ni Diko deli ka mɛn jamana kɔfɛ tan wa ne ma dala fana tun bɛ sigili min fana kɛnɛ kan n'a dila ka sigili fana sigi kɛnɛ kan ko bɛɛ bɔra min fana kalama hadamaden bɛ fɛn min kɛ n'a ka ɲi n'a ma i yɛrɛ b'a dɔn a ma se mɔgɔ k'a f'i ɲɛna ko na a ma fɛn mɔgɔ k'a f'i ye ko kɛra na nka e yɛrɛ kan kana e yɛrɛ man kana i b'o dɔn c'est la raison pour laquelle ne mago bɛ gouvernement ka action dɔ la o tɛ action tɛ dɔwɛrɛ foyi ye a ka a lajɛ ni fɛn tɛ yen a fɔra a banna ni fɛn bɛ yen a ka action de justice dɔ présenter au moins o b'a tigi permet a tɛ ka kuma jamana tɔgɔ la ça aussi c'est très important mais si elle m'a d'Algérie a bɛ ka kuma jɔn tɔgɔ la non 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 i segin kuma kan a bɛ Algérie don min na kuma vidéo minnu kɛra kuma minnu fɔra kɔnɔ a lamɛn a bɛ Algérie mais Algérie a voulu atteindre une personne des ressources de quel pays c'est pas pour l'Algérie c'est pas pour l'Algérie mais gouvernement communiqué il va dire de ka lajɛ gouvernement ko maintenant gouvernement kuma fɔ ka yira ka fɔ mɔgɔ minnu qui sont hostiles à la transition le gouvernement est très clair dans son communiqué donc an kana kuma dogo ka nɔgɔ bɔ kuma la kuma ye kuma kelen min mɔgɔ min b'aw fɛ yen a bɛ fɛn fɛn fɔ a taa anw tɔgɔ la o bɛ se ka sɔrɔ ni action di ni action publique gouvernement kan ka min présenter o bɛ nɔgɔ bɔ nin kuma la mais an bɛ don min ko bi fɛn bɛɛ kelen don yanni décembre cɛ ka ko dɔ las'an ma a sira bɛɛ u wulilen don sira bɛɛ fɛ wa mɔgɔw bɛ yan minnu b'a la ka minnu bɛ fɛ ka bɔ u bɛ bɔli sira kan ils sont au nombre de maa 100 ani maa 20 mɔgɔ dɔ bɛ se ka bɔ dɛ mais maa 100 ani maa 20 min tɔgɔ b'u ka gouvernement na ani min tɔgɔ b'u ka CNT la donc u ko institution complète de se ka yira tubabu la ni y'u yɛrɛ faso jamana o de to non ne tɛ o solution dɔn mais n bɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn on doit tout faire pour que les gens ne se retrouvent pas à l'extérieur du pays. Ma fɔ non ne m'a fɔ ka bɛɛ ladon même minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ni prévu minnu b'an bolo an ka prévu étaler joona au moins ka action dɔ poser ça fait il est temps kana i b'a dɔn jamana kan ka jamana bɛ kojugu kunbɛn de mais mɔgɔ tɛ kojugu kɛlɛ i bɛ kojugu kunbɛn de maa min b'i sigi a ka jamana contrôle la ka ko sugu bɛɛ kɛ karisa ka bɔ fanga la ɲɛjugu ɲɛ ɲuman yanni nin wagati cɛ o bɛ jɔn ka baara la o bɛ jɔn ka baara la soyons clairs jamana kɔnɔ an ka sin. Ok, bon, mais on va dire que Diko ka sorti la wana, a yira ka fɔ ko ale bɛna ale Mali la. Est ce que o t'a yira k'a fɔ a ka nali don o b'a yɛrɛ de bolo wa? Ni waati min y'a jaabi na. Ne y'o de fɔ e ye kuma kɔnɔ n ma deli ka mɛn tan mɔgɔ maa minnu bɛ k'anw lamɛn o ye min bɛ kuma la o Imam Diko yɛrɛ o a kanubagaw o mun b'a fɛ o min t'a fɛ o bɛɛ b'a kalama ko ko dɔ bɛ yen mais mɔgɔ t'a dɔn ko kelen min don sinon a ma deli ka maa ma b'a dɔn a ma deli ka mɛn kɔfɛ tan wa min fɛnɛ kɛra o fɛnɛ ɲɔgɔn ma deli ka kɛ min kɛra dans le grand nord du pays an bɛɛ b'o kalama ni ko an bɛɛ b'o kalama jamana b'o kalama min kɛra Mali kɔrɔ an fan fɛ échange fɛn minnu kɛra Mali b'a dɔn jamana b'a dɔn donc an ka bɔ émotion kɔnɔ kuma la kuma dɔw la hadamaden ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ kuma yɛrɛ ye jubaju ye mais ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ i bɛ se ka contrôler n'a bɛ yɔrɔ jan fɛ kuma banna kalas. Ayiwa Bumba Bɛl Jawara an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ taa an ka thème filanan na an y'a ye Imam Banjugu Tarawele kunun ko ale ka kiiri tun bɛ yen nɔ ko u y'a datugu ko san 2 ka so ko ferme
yala ma iye bajugu ka ni kiri iya ye togodi e sera juma fo aka bu ma bel jaba iye kuma mun fo ne bolo bajugu la dira sariya fɛ dɛ sariya togodi ala dira mani an nako fɔlɔ de ya ni filana mais ni ladi ni o kɔrɔ di ni y'a mɛ bɛ liberté provisoire bɛ di ma o ladili donc ni ko ka ladira bajugu ladira parce que liberté provisoire di ma o kɔrɔ ko ka fiɲɛ bɔ da di ma nin ko in i kana kɛ mais mɔgɔ bɛ liberté provisoire fɛ kɔlɔlɔba de bɛ liberté provisoire la n'a dir'i ma ko min na n'i nana o ko la i b'a kalama i bilala ko min kama o bɛ doubler de o bɛ doubler de mɔgɔ caman ko 2 ans non o bɛ doubler i bɛ ni liberté provisoire y'i minɛ fɛn min kama ko jamana ko k'i ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ n'i ye segin n'o ko ɲɔgɔnna kelen kan k'i minɛ o ko ɲɔgɔnna kelen na i minɛla min kama o bɛ se k'o lawuli tun a bɛ doubler donc jamana i b'a dɔn n bɛna min f'i ye nin yɔrɔ la mɔgɔw kana an bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de kɔnɔ quoi an bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de kɔnɔ mais an bɛ don min ko bi on doit soutenir hali ni justice man di ye fɛn dɔw bɛ yen i yɛrɛ kan ka bɔ ka kuma la bɛɛ b'i hakilina di jamana la wallahi ne ma mɔgɔ si ye min dar'i ka kuma ma ko y'i sɔrɔ courant tigɛlen don o ye réalité de i y'a faamuya ba la an tɔɔrɔla o ye réalité de nin bɛ ka kan na o ye réalité de mais i n'a fɔ dugu dɔw bɛ yen olu fana b'a fɔ ko ala ka jamana sara kuna sini ɲɔnɔ misi ba joli minɛla k'a di est ce que n'i k'olu ma bi k'i bɛ kuma dɔ fɔ olu ɲɛna olu b'a fɔ ko non vraiment transition a bɛ baara la ɲɔrɔ mara kɔnɔna la armée action minnu kɛ yen mais contrairement ni taara dɔw la olu b'a f'i ɲɛna non an bɛ degun kɔnɔ o de to ni tɔɔrɔ binna jamana kan bɛɛ de b'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka tɔɔrɔ wuli bɛɛ de b'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka tɔɔrɔ wuli tɔɔrɔ tɛ musa ni k'i bɛ se ka jamana lebu fɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fiyewu mais n'a fɔra i ka solution de i tɛ se n'a fɔra i ka solution de i tɛ se mali la bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ ta a bɛ ka baara kɛ tuma min na n ko karisa wari an t'a fɛ kelen wa i b'a bila i kunna ko wari in bɛ kungo las'i ma bari sabula nin transition min mangoya n'a yɛrɛ jogo di mɔgɔ da tɛ se Boumabel ko tɛ Abdou Niang ko tɛ Sékou Tounkara ko tɛ ça fait quoi transition min mangoya n'a yɛrɛ de mɔgɔ da tɛ i b'i sen bɔ la a bɛ continuer ça fait a bɛ se ka kɛ a bɛ ko min kɛ o de bɛ se k'a yɛrɛ mangoya mɔgɔ da tɛ se ka transition in mangoya walayi i tɛ se maa si kana bila i kunna k'i lamɛnlen don k'i n'i sen bɔ transition in na ko a bɛ bi i bɛ taa ça fait i b'i sen bɔ la a bɛ continuer ala y'o bonya di nin transition in ma donc i bɛ ka na wari min tila i bɛ ka fu de tila mais je pense que a ka ciden jo di n kumakan ma wallahi a ye jo di yan miliyari joli miliyari 30 ani kɔ i b'a la ko fiɲɛ sa foyi foyi mais i tun b'a bila i kunna maa minnu don barika t'u bolola wari la olu tun ka nin wari kɛ dɔrɔn ka pano di mɔgɔw ma ka ji di mɔgɔw ma école ta in ça veut dire olu de ka wari kɛ nafolo yala mɔgɔ tɛ se ka jamana la fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ t'i faso yɛrɛ ni ɲuman wolo ye fo ka diɲɛ wuli tɛ se ka jamana la ni ko kɛra i b'i man ko i b'i sigi de mais i ka jamana i tɛ sigi tiɲɛnikɛlaw ma nin de faamu quoi c'est pas parce que nin ma kɛ ne ye ou bien nin ma diya ne ye ne b'a bɛɛ tiɲɛ i tɛ se dɛ i b'i man kun de ni fɛn min kɛra la n'a ma bɛn i b'i man kun là je ne soutiens plus o y'i ka droit ye mais je vais tout faire pour déstabiliser bi là o barika t'i la fɔlɔ donc on félicite et encourageons les autorités dans ce schéma baara minnu kɛra k'a f'u ye k'a ka ɲi voilà ka ɲi aya Boumabel Diawara an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ taga situation sécuritaire an bɛ don kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin wagati la sɔnni an ka don an bɛ ɲininka min na fɔlɔ Teza Watène dernière nouvelle ye jumɛn an ka cɛdenw u bɛ Teza Watène wa ou bien armée ka bi tɔgɔ di Teza Watène sɔnni an ka taa Burkina Boumabel Diawara ne ye kuma dɔ fɔ a ye Teza Watène ko la k'i n'a fɔ n'anw kumara communication na a t'a faamuya hali sisan bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ Teza Watène ye yɔrɔ de où mɔgɔ tɛ yen tugun mɔgɔ tɛ yen mais a bɛ ka Teza Watène kɛ yɔrɔ façon min ye Teza Watène ye san 30 kɛ a bɛ gɛlɛya Teza Watène bɛ est ce que b'a kalama Algérie ka mara de kun kɔnɔ il faut mɔgɔw k'o bila u kunna a tun bɛ Algérie ka mara de kɔnɔ Algérie de bɛna exercer kabiri politiciens nana politiciens ye o yɔrɔ janya depuis Moussa bɔra yen Teza Watène ni yɔrɔ caman bɛ yen jamana y'i sen bɔ a fɛn caman k'a to yen wa nin yɔrɔ nin baden bɛ Mali frontière baden de la Mali dugu dɔw bɛ yen n'an k'an bɛ taa nɔfɛ bi mankan bɛ k'a la Teza Watène dɔrɔn tɛ dɛ o ye dugu wɛrɛ kelen bɛ ka nafa bɔ a la parce que maliyɛn kelen bɛ ka Mali nafa bɛ bɛn Bamakɔ dɔrɔn ma Mali président ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la o ye Bamakɔ ye mais jamana territoire k'a lakana o yɔrɔ de don donc an k'a bila an kunna mɔgɔ bɛ t'i sigi i ni jugu bɛ sigi dankun na fɛn min na i b'i farati i b'i labɛn a y'a fɔ n ye dɔrɔn ko leader terroriste kelen jumɛn bɛ Teza Watène
ali seman kun bɛ manamanakan min fɔ Algérie kan ka da ka manqué mais i b'a an bɛ taa sigi la Mali yɛrɛ dugu fɔlɔ min ye tɔɔrɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ ni diɲɛ dugu bɛɛ hali an bɛ ka français minnu fɔ Algérie ka tɔɔrɔ ka bon ni français ta ye maa min bɛ ka pétrole bɔ ka tila k'a marifa di terroriste ma maa min bɛ ka sanu bɔ ka tila k'a minɛ di terroriste ma ka bin i kan ale de tila et pourtant bannen dɛ o dugu kelen de tila ka kɛ kɛlɛ banbaga ye cɛ Ala ye Mali bin jarabi min kɔnɔ quoi ni diinɛ yɛrɛ tɛ fɛn bɛɛ Ala cɛ n'i y'a kɛ dugu dɔ la i bɛ détruire de san 30 i ka jamana kuma kalifalen bɛ mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ kelen de bɛ ka i jugu la labɛn k'a bila i fɛ yen san 30 depuis 1991 Mali kuma bɛɛ kalifalen don Algérie la o Algérie kelen de bɛ Mali yɛrɛ maa ma bɛ ka Mali déstabiliser ale b'a bɛɛ kɔfɛ ni dɔw ni barika tɛ armée ni gouvernement ɲɛnama tɛ ani président ɲuman tɛ i tɛ se ka bɔ nin kalama fo ka tiɲɛ bi an bɛ phase jumɛn na réalité phase tiɲɛ la nin kɛra Mali bɛ k'i bolo d'a ka nafolo bɛɛ kan minnu tun bɛ olu yera pétrole bɔrɔ min bɛ o yera c'est quoi kɛnɛkan baara de don dɔrɔn jɔlen don ala k'a yira la filɛ mais ne b'o de ɲɛfina yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don mais n'aw m'aw farati mɔgɔ minnu don u ye min kana fɔlɔ u karilen don ka civiliw faga k'a fɔ k'a bɛ civiliw faga u ye civil 21 min fɔ nin n ko terroriste don ko civil 21 olu ko k'u y'a mɛn RFI la RFI fana k'ale y'a mɛn terroriste la ko civil 21 k'an y'o de faga donc i y'a dɔn san coordination bɛ terrain kan coordination bɛ terrain kan i y'a dɔn mais RFI b'i sigi ka armée Mali ka convoi fɔ ka taa ko convoi 2 taara kelen donna les 12 kelen donna les 19 mais a ma fɔ terroriste ka position ye nin ye donc ale armée ka position fɔ bon an t'an ka position di mɔgɔ si ma mais min fɔ ye tisa wata nouvelle a ye drapeau dɔrɔn turuli kɔnɔ maa si ka kuma t'anw bila k'a fɔ k'an bɛ nin na an bɛ nin na an bɛ nin na ça fait i b'a bila i kunna n'a kɛra don min na a tɛ dogo mɔgɔ la et le 14 novembre c'est la date officielle de l'entrée de l'armée malienne à Kidal a tɛ ka fêter nin ya anniversaire bɛ ka labɛn Kidal le 14 de ce mois mais a ma fɔ ko n'anw ye Kidal minɛ ko anw tɛ kalo 2 kɛ ni Kidal ma tila anw na k'an tɛ se k'a sécuriser bɛɛ y'a mɛn ko n'a ye Kidal ko Kidal minɛ tɛ ko ba ye ko Kidal sécurisé donc ko juguw b'u to kɔfɛ ka na depuis kunun le 7 il y a eu une patrouille mixte min daminɛ Kidal tout corps confondu sapeurs-pompiers escadron et police garde nationale armée de terre armée de l'air et a bɛɛ tout corps fɛn fɛn bɛ Kidal force a bɔ olu bɛɛ armée a bɛɛ bɛ patrouille conjointe la Kidal bɛ bi ji bɛ courant bɛ Kidal tɛ courant tigɛ ɲɛ dɔn ji bɛ courant bɛ tellement que tubabu ye yɔrɔ in labɛn ministre ye wari don yɔrɔ in k'a bila Mali ɲɛ et mais ala barika la ne nin bɛɛ kun mais ne nin bɛɛ kun farala an ka courant tigɛ kan courant tɛ sɔrɔ courant central min bɛ courant Kidal c'est plus a bɛ 10 mégas bɔ a courant yɛrɛ ko Kidal courant yɛrɛ ka ca Kidal ma a robinet pression c'est trop donc i b'a dɔn k'a fɔ tubabu sigiyɔrɔ de kun don nin y'a ye fɔlɔ tubabu min fɛ tubabu ministre tun bɛ taa n ka segin na u ye Kidal dilan cogo di immeuble jɔlen bɛ musobaw jɔlen bɛ mais Algérie économie Algérie ka sɔrɔ 100 o 100 20 de bɛ bɔ Mali nord yan fan fɛ Kidal mara kɔnɔ 100 o 100 20 de bɛ bɔ yen ou bien 30 dɔw yɛrɛ ko 30 mais bi ala y'a kɛ an y'an tɛgɛ da bɛɛ kan mun de bɛ yen bi tiɲɛ yɛrɛ la nin y'aw ta ye an b'a kɛ cogo di mais anw bɛ nin yɔrɔ la an tɛ nin yɔrɔ la a y'o to yen mais n bɛ kuma kelen ɲini aw fɛ dɔrɔn a k'aw bila aw kunna ko Kidal Tezawatène bɛ minɛ ni base de a bɛ minɛ cogo min na base bɛ sigi yɔrɔ la k'a pylône n'a fɛn bɛɛ turu k'a radar bɛɛ sigi k'a ban k'a daminɛ Tezawatène ka taa fo Kidal a bɛɛ base de les 3 bases là Tezawatène Tessit ale ni Tessit et Tessalit plutôt ale ni i y'a faamuya b'a la Kidal yɛrɛ ville a bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ko fitinin dɔrɔn de don ala tɛ dakuru a kelen bɔ tugun donc a y'a bila aw kunna franchement Donald Trump ye discours dɔ kalan discours min bɛ bɛn Assimi de ma mais a tɛ k'a lajɛ Trump ko ne sigi kun diɲɛ tɛ mondialiste tɛ diɲɛ tɛ min bɛ fɛ k'i da don bɛɛ kuma bɛɛ la diɲɛ t'o ye diɲɛ bɛ dugu maa min y'a ka jamana kanu diɲɛ b'o de bolo mɔgɔ i bɛ ko ko la il faut être souverain diɲɛ ça fait quoi i ka faso kanu i ka k'i yɛrɛ bolo Assimi ma nin discours de fɔ yan n bɛ tugu dugu min bɛ n ka souveraineté de kɔni Assimi ye nin fɔ yan a labanne filɛ AES président ta de ma c'est que n'i ka jamana kanu foyi tɛ s'i la quoi. Et c'est ça que Trump a discours de remerciement. Aïta kalane. Quand si vous êtes américain, on est comme façon kanna. Allez nous de barake. Wa tege den no bay. Nga krengreni ala ani chinois de binyona. Ah côté. Eh chinois de ka juru bala ka dembe ka. Mu ya ka chinois ka juru sala. Ne ma fait ya kunu odonga vidéo la mu wa menevru be kun transfert ta Chine. Chine ma juru meta zinna c'est trop. Donc oui là donc a fobi. Dieu be bara de boulot quoi. Dieu be bara de boulot. Dieu avait barré de boulot. Et mais une urbanité, Chine, États-Unis partenaires et tout. Les partenaires économiques font que la Chine fait. Donc, Trump veut se démarquer de l'Union européenne. Il y a Morou il y a du haut, il va comment ben nous aller instant. La guerre coûte cher.
ni mɔgɔ m'i dɛmɛ. Mais a ka sigili a nafa jumɛn a bɛ se ka nafa foyi t'a la terroriste désarmé kɔ wa a ka sigili mais a bɛ AES arranger fo k'a faga. Aujourd'hui ça va amener une compétition dans l'AES. Ça va amener partenaire fɛn bɛ jɛ sisan bɛɛ de bɛ miser AES ka nafa de bɛ lajɛ o parce que fɔlɔ u tun ka marifa de terroriste ma k'anw kɛlɛ mais ni zen bɛɛ de bɛ na avec un portefeuille. Donc ni n'an bɛ jɛ pétrole n'a sɔrɔ fɔlɔ an tun b'a d'i ma 10% bi n'an ko 35% n'i ma sɔn an b'a di mɔgɔ ma o b'a bonya 40% peut-être n'an ye 5 ans k'o la an b'i bonya an yɛrɛ ka jamanadenw ma b'a fɔ Libye y'a kɛ cogo cogo. Donc fɔlɔ AES tun t'a ka nafa bɔ nin de kama i ma irisiw tulara ka na raffinerie projet daminɛ san wɛrɛ o kan ka bɔ raffinerie pétrole ni sanu na joona parce que guerre nin tɛ o i b'i sigi guerre la guerre tɛ ban mais n bɛ kuma kelen fɛnɛ i bɛ économie de booster ka guerre la tunu économie de bɛ booster ka guerre la tunu. Baara min bɛ sen na ala sɔnna ko ka kɛ o de to mɔgɔw bɛ assigner comme Mali président ne bɛ assigner comme Afrique subsaharienne président de ça fait farafina yafama wula kɔnɔna farafina Sahara président ne bɛ assigner ten parce que projet min bɛ la ka kɛ n'o ala ye barika don la ka bɔ Gawo k'i kunda Libi kan ka taa Libi sira de bɛna bɔ yen ka taa bila océan. Donc i ɲɛ bɛ nin axe in na ne nin sera ka développer ka Gawo kɛ deuxième capitale économique ye est-ce que b'a kalama nord bɛ développer ko fɛn wɛrɛ sirabaw bɛ da donc région de Tombouctou o bɛ kɛ est-ce que b'a kalama centre culturel islamique ye manuscrits minnu bɛ yen bilahi ma dɔ wɛrɛ fɔ n tɛ iji kibaruyaw dɔn n ka dɔnni ma s'o ma mais i b'a bila i kunna est-ce que b'a kalama ko ziyaraw bɛ se ka kɛ Tombouctou n t'a fɔ a fɔ cogo min na diinɛ kuma la ala bato kɛyɔrɔ ɲuman bɛ se ka kɛ Tombouctou tellement que fɛn ɲumanw bɔra yen ma ɲumanw bɔra yen n'an ye nin kɛ on voit même amener le monde islamique dugu bɛ développer feerew bɛ kɛ a bɛ kɛ centre commercial belebeleba ye i n'a fɔ Tombouctou kabini Buktu yɛrɛ bɛ sigi waati min na Tombouctou tɔgɔ dara musoba min na depuis o yɛrɛ b'a daminɛ waati min donc i b'a ye minɛn bɛ bɔ Niger ka na minɛn bɛ bɔ Libye ka na à ce moment on n'a plus besoin k'a fɔ Kayi k'a fɔ Gawukaw k'a fɔ k'u bɛ taa fo Kayi ka taa minɛn ta Dakar ou bien ka taa Cotonou ou bien ka taa Benin ou bien ka taa Côte d'Ivoire port la il suffit juste que an ka bɔ ni Libye ye dɔrɔn ka na. Tu as vu? Donc développement bɛ na ten siraw bɛ da i b'a ye n'i y'a ye i bɛ taa wari di mɔgɔ ma k'a ka marifa ta a ka jamanaden kama a tɛ baara nafama de la wari t'a yɛrɛ bolo de ni mɔgɔ yɛrɛ nafa don a tɛ sɔn tubabuw ka jɔnmaya ma kun ji bɛ sɔrɔ courant bɛ sɔrɔ dugu ka di kalan bɛ sen na fɛn bɛɛ bɛ sen na i bɛ terrorisme nɔgɔyalen sisan terrorisme facture fɔlɔ-fɔlɔ ye sous-développement de si on parvient ka nin kɛ ka raffinerie la na est-ce que b'a kalama ka u ka sanu ka bɔ u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a nafa ka to yen opérateur ɲɛnamaw ka na construction ka kɛ siraw ka bɔ aw bɛna fɔ qu'est-ce que b'a kalama ko kuma na ko a ko bɛ cogo di donc tubabuw tɛ donda foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ tugun an bɛ kɛ partenairement de i n'a fɔ Ougandaw bɛ cogo jumɛn donc an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka hɛrɛ an ni hɛrɛ cɛ 2 pas dɔrɔn de o de to fɛn bɛɛ kelen don an kana décembre sɔrɔ nin dynamique in kɔnɔ. mais Boubou Trump ka sigili la Zelensky ka k'a bɛna kɛ cogo di parce que an y'a ka lase dɔw mɛn ka kɔrɔ ko a sigira dɔrɔn ko u tɛna financement foyi kɛ ka taa Amérique de gagne o Amérique ko k'ale bɛ taa construction territoriale de la ne m'a fɔ n ko dugukolo caman ye Amérique de ta ye donc Amérique bɛna jɔli marché de bɛna d'ale ma a bɛ bombe d'u ma u b'u ka dugu ci a jɔli marché bɛ d'a ma économie va servir o nafa bɛ taa Amérique servir n ko diɲɛ nafa de diɲɛ kunkolo de européen y'u ka nafolo ta k'a di Amérique ma Amérique y'a di Ukraine ma Ukraine bɛɛ cira k'a folokoto k'a da kolon ci k'a filenkolon Trump nalen filɛ ko ka kɛlɛ jɔ ko ka taa ni jɔli ye ko ka taa ni sojɔ ye o sojɔ entreprise américaine de bɛna fanga sɔrɔ la kɛlɛ ni mun nafa ɲa sisan les 4 grandes régions Donetsk ni munu Russie mɔgɔ bɛ région ba naani min Russie y'o sɔrɔ donc Amérique ye nafa sɔrɔ Russie ye nafa sɔrɔ européen ta kɛra la jumɛn i kana guerre banna ka bɔ Russie y'a ka nafa sɔrɔ ka ban Russie kun mɔgɔ bɛ région ba naani min Russie y'o sɔrɔ Amérique mɔgɔ kun bɛ min na a ye wari min bɔ a b'o ta a ka entreprise ka construction kan a bɛna tɔnɔ min sɔrɔ Ukraine jɔli la a y'o sɔrɔ kan européen bɛ mun nafa sɔrɔ alors que Ukraine kun bɛ nafa min na don Europe kɔnɔna la a bɛ gaz ni fɛn caman mun di o contrat Ukraine ka basi kun bɛ se ka Europe nafa ka tɛmɛ guerre in kan mais maa minnu tɛ réfléchir européen ɲɛ bɛ fɛn fɛn na a tɛ réfléchir parce que Europe sigira galon de kan quoi Europe sobaw jɔra mɔgɔ faga de kan Europe ye mɔgɔ faga continent de ça fait fɛn minnu don u ti fɛn dɔn quoi américain ka wusa n'u ye siɲɛ kelen parce que américain b'a ka nafa lajɛ kɛlɛ ni kɛlɛban ale b'a lajɛ ale ka hɛrɛ bɛ min na donc OTAN ninnu bɛɛ manana ko di i ma ye Macron ka discours la i m'o fɔ ko il est temps que l'Europe se détache des États-Unis pour que k'u ka fɛn dilan u yɛrɛ mais c'est trop tard c'est détache des États-Unis au kɔrɔ u yɛrɛ b'u ka armée dilan k'u ka fɛn caman dilan mais a b'o kɛ ni économie jumɛn c'est fini mais Ukraine kɛlɛ jɔn ye perdre i ye ɲininka o de la mais Europe de perdre la Europe de y'a ka moyen OTAN bila ka taa ni minɛn bɛɛ di o nafa o jɔli sisan c'est l'Amérique maintenant qui va postuler
Maintenant, il réussit à intervenir dans les régions bananes, donc les deux puissances mondiales, au lieu de faire sur l'Ukraine qu'elle est là, Chou Moumbora, Ali Ndougou Mounchira, Européens ont fou. Ma flé coroni. Ame beaucoup mal. Afamna. Bon ma belle la Jawara ambe ta chat. Anya ka fo Mamad Idriss Déby de mi kra président c'est ça. Ay pour ka interview do accorder minori souye. A jira ka fo ko kele bolu kansa ni wakati la kwa soro si chama sara. Ko mais kuma o da fe dugu ci minu nana falu ka ku deme. Ko alors que folo la olu parla dugu do ka dugu do deme. Ko clair kon nana. Ko désormais olu yara ka ci don na bo duguni ka ta dugu ro deme bu o ke be weta ka dugu la. Bisa ka juma fo ka interview na. N'a y'o kuma fɔ a ye nkalon tigɛ i nana dugu min dɛmɛ k'o yɛrɛ kɛ a ye dugu jumɛn dɛmɛ Tchad ye dugu jumɛn dɛmɛ Tchad tun bɛ yan France ka hukumu dɔ kɔnɔ Tchad tɛ CEDEAO la o mun ye Tchad se contingent kɔnɔ parce que aujourd'hui la France composée avec la troupe tchadienne France ni Tchad élément de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo commandant laban tun bɛ yen n tɛna a tɔgɔ fɔ mais an ka formation de réussi la de munna a ma segin ka taa Tchad directement parce que avant qu'on n'a pas ou va éliminer mais au côté qu'a fait ko Idriss Déby dengambe voilà ça parce que au boloko ani ni promotionnel qui le connaît na coup d'état kala ou ya blakana Mali la ministre ma contingent na ka isolé avec une opération de santé là moya que betra ka Tchadien tout be kambla ko Tchadien est piégé dans on ya auta do Tchad combien France kan na pas de kam Tchad ka 2000 malama ni 1000 1050 2000 et quelques éléments de combien ministre ma contingent ko c'est là où douera to ko yeduli 800, 700, 500, Tchad quel comme 1000 et quelques là. Tchad combien France n'a intérêt de comment? Aïe dougou min deme akata pour lui. Amon deme de. Ah, elle a combien non? Aïe dougou min deme akata pour lui. Tchad mo mo wolo la be sa watina 2013. Akra mission onusienne d'amener. Outra mission mina a sur ni il était lieutenant-colonel. Mime Fangala. Il était lieutenant-colonel. Il a encore un jeune frère qui est encore militaire, Nema Fili, si je ne m'abuse pas. Abina domi abe opération nyama anana ani sema mo ko opération nyama fait ani sema mo tato France ko sema gidi de ka blagné ko kata ko terusu be rodo la mais France ka pion de sema ça ka troupe mbe wa so ru bora tien do kala France ko ma ko kana information remontée gariachi ko ba remonter ko na ko gariachi ou information remontée a troupe mo ko mission do la wuli France ko ba ko ta mission ko sema mo de ko guider ah donc ni tchè kele mi me troupe nyama Mahamad Idriss Déby ale ko non ka ale te ko fo français ko do troupe na français ko ko te don troupe nyama o ye pression ko ya fa wuli are wolo fa o ya wuli ka fa na ko bo ki denga bi ka ban ka troupe commander kata ako kama ban ka troupe commander ka ko de ko français ka fa ko français ko no kale bi occuper ere derrière na ale bi avion ale bi guider avec renseignement duma utara ou tracer couloir romina le guide de la semence guide mais a centre explosif boîte là ka flicha troupe ka woroni bela ou yechan de tir d'armes donc chat troupe est c'est sur tchadien tan sabasara donc chat troupe est c'est sur ka tir wuli fambe fait ou sera terroriste na mais français avion na ka ou be bunte ku be ravager non fait ay donc na sur fangala français avion nana tchad élément fait kumbe ka jiga beta c'est pour ça c'est pas un gouvernement nous sont tous en complices. Les gouvernements des pays africains vendus là, où le président Beba Kalamami va armée là. C'est fin mounité que armée bon. Armée de bas dont le président Beba Kalamami quand il est à la tournée de donc au cas où il y a plus grand nombre de morts où il y a mis sur le mal là, c'est 27 morts. C'est fait en 2000. Donc on a dit sur la France. Nema fli à 2013. À ça que la tournée a connu faux. Ou froidement bien français. Français dit où dominisme qu'on ou me barke France ka yamana de kono barka no ni barka de me barke ay munu de makata foli amon de me ay amon de na de me mais mo be am direct de la mo ka bla commentaire la mo ka bla commentaire la droit mo ama ni mo mi malé il fou de barta la tab a me ministre cadre de kono anan kunte ay ministre de servir mon servi an ni voir ay colère quand on jofolo avec tout débit ayesi baramuno al sansan ale de victime ayesi kula victime al tronson ganga bo be ko katani sram ganga da katanga tali be ko katana ka rango ante mais formation conjointe mi kera ayesi non ayesi tere u yara damade do dugu nani ale ni Beneni Niger ni Nigeria FMMT force mixée multidimension pas je ne sais pas mais u yu kungodi ale attaquera 41 morts Nigeria kumara Benin kumara John na deme
Il a lancé la force, l'opération Askanit. Askanit lancé, il y a un mot faga. Ma ayi mɔgɔ kelen sɔrɔ Faransi nana France ka base min bɛ u nana ka na terroriste à pied ka Tchad élément fɔ a tila k'i kɔ don ka t'i sigi nɔ la pep mais ko Faransi ni ɲɔgɔnna kan anw na yan kana ni anw ka kan bɛ attaquer an bɛ Faransi avion so wuli a b'a fɛ k'a bɛ na Faransi bɛna kuma dɔw la ka tɛmɛ an ka troupe kɔnɔ ka taa bamanan ye kungo kɔnɔ Faransi avion bɛ tɛmɛ ka taa bamanan ye kungo kɔnɔ terroriste na anw kɛlɛ kɔ kuma na terroriste talen kɔ kuma min na a bɛ sɔn ka na ko wa k'ale nana k'ale kun filila coordonnées la a ye min kɛ Tchad la a y'a ɲɔgɔnna kan a bɛ na kana il est coordonné GPS dans ma café avec quel là en termes militaires ko guidage aérien troupeau sol ba foko bo ameni yoro là na France be coordonné donc ata tirke mo fi kono ka tla kana retard la ka ko wa ko ale filadi Tchad mo Tchad président ma fouya la fo ama fouya la fo na ti France donc solution mais aka se ga AS solution me mala na ka bi free France lo ko de takala parce que non attaque be ka mangwadi ou bien attaque de danyona ki mangwa a bɛ fɛn fɛn kɛ sa a bɛ taa Irisiw ka ambassade la ou bien Chinois ka ambassade la a bɛ taa ka taa contrat de défense signé 100 sini ka délégation ko France ka taa France bi nabila nin dɔrɔn de Assimi ye min ɲɔgɔnna kala quoi ça fait quoi i bɛ saya de da yira France la mais namu tan a b'i bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ sigi donc a bɛ ka kuma min fɔ n'anw tɛ a m'anw dɛmɛ bi a m'anw dɛmɛ sini n'a y'anw dɛmɛ yɔrɔ min na ko yɔrɔ fɔ wa an t'a kalama wa an sen t'a la an tɛ wayi bon an bɛ taa an ka ɲininkali laban na Burkina Faso kolo cɛdenw wulila nin wagati la ka opération dɔ minɛ ko terroriste jɛkulu dɔ tun bɛ yen nɔ k'u sera k'olu neutraliser Boumavel Diawara i bɛ se ka jumɛn fɔ Burkina cɛdenw ka nin wulikajɔ la bon a bɛ opération kelen ye k'a kɛra BEOA Irisiw ka chaîne yɛrɛ y'a bila a su tɛ se ka compter ka ban an y'a f'i ɲɛna quoi il y a des forces du isolé pour attaquer l'AES nin y'a daminɛlen de ye quoi ne y'a f'i n ka interview daminɛ la action kelen de ye nin nin élément kelen ninnu de fana filɛ nin ye i y'a faamuya ba la n tɛ nin wɔrɔ fɔ n t'o kana fɛn kɛ o élément kelen de dugu fana filɛ kulu sanfɛ c'est les mêmes forces Burkina fagali min da ka tɛ se ka lakali a su dɔ hali sisan su dɔw ma se ka récupérer hali sisan Burkina muso minnu ka bɔ kungo kɔnɔ olu ye su dɔw yira sɔrɔsiw ka taa dɔw nɔfɛ tellement k'olu faga l'AES va résister l'AES va demeurer c'est une alliance d'espoir c'est une alliance bénie wallahi barika de bɛ AES la u b'a fɛn sugu bɛɛ kɛ u ka se ka dugukolo in bi u tɛ se parce que Trump yɛrɛ na dɔrɔn filɛ nin ye européen yɛrɛ ye nin olu bɛ ala bɛ ko wɛrɛ d'u ma mun tɛ si donc aujourd'hui AES bi partenaire ba bɛ fɛ ka baara kɛ n'a ye opération continue de bɛ yen an yɛrɛ ka AES chef d'état-major ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger pour que ka taa sécurité conjointe an bɛn'o fana bila en place donc AES gendarmew ni policiers olu fana ka force mixte bɛna bila en place Burkina Mali Niger olu fana bɛna force mixte dɔ bila en place i n'a fɔ u ka armée y'a kɛ cogo jumɛn armée bolofara dɔ filɛ Labzanga donc maintenant fɛn min u ka sécurité ni défense u ka sécurité fana an ka gendarmew ni policiers fana bɛna jɛ ka force kelen bila en place tugun ka sécurité kɛ ɲɔgɔn fɛ on est en train de progresser inchallah Saïda